N balimaw, tuubu sarati walili tawbati shurutu khamsa, shurutan khamsa. San'an ka taa Ibunu Kasiri ka tawusiri tɔ nɔfɛ fɔlɔ, an k'a dɔn tuubu min filɛ ka fɔ sarati duuru bɛ tuubu la. Al-awwalu al-ikhlasu lillahi azza wa jalla fi tawbati. Fɔlɔ, i ka tuubu in na, i k'i dusukun kalasi Ala kelen pewu ye. Kana tuubi diɲɛ nafa dɔ kama, kana tuubi yɛrɛ jira kama, kana tuubi pour mɔgɔw k'a mɛn, kana tuubi diɲɛ intérêt dɔ kama. Tuubu in bɛ kɛ Ala kelen pewu de. Ni tuubu kɛra mɔgɔ dɔ de kama, ou bien diɲɛ nafa dɔ de kama, ou bien yɛrɛ jira, ou bien mɔgɔw k'a mɛn karisa tuubira ka bɔ nin na, kun tana kan, Ala mako t'i ka tuubu la. Tuubu ka kɛ Ala kelen pewu, i ko dusukun kalasi ka tuubu kɛ Ala de. Nin ye sarati fɔlɔ ye. Wasani annadamu ala ma hasala minhu min jambi. Fulanna, i ka nimisa junubu min tɛmɛna i bolo, i ye junubu min kɛ, i ka nimisa a la. Ni hakilila jiginna junubu in na dɔrɔn, i ka nimisa sɔrɔ i dusukun kɔnɔ. Nin de ye sarati fulanna ye. A kana kɛ e ko e tuubira ka bɔ junubu la, mais halisa e ye junubu min kɛ, nimisa t'i la, i b'a baro bɔ fo i bɛ yɛlɛ, i bɛ nisɔndiya n'a ye, o tɛ tuubu ye. Nimisa de, junubu min tɛmɛna i bolo, nimisa la. Nin ye sarati fulanna ye. Wasalisu al-iqla'u anhu fil hal. Sabanan, i k'i yɛrɛ bɔ junubu in na o yɔrɔnin bɛɛ. N'a y'a sɔrɔ e ka tuubu yɛrɛ, i tun b'a kɛ ka Ala ka wajibi dɔ de to yen, n'i kɔni tuubira de, wajibi in kɛ o yɔrɔnin kelen bɛɛ. Ni e tun bɛ Ala sɔsɔ dɔ de la, junubu dɔ de la, i ko i tuubira ka bɔ a la, Ala sɔsɔ ye junubu, a to yen o yɔrɔnin bɛɛ. Awa, n'a y'a sɔrɔ tuubu in hadamaden hakɛ dɔ de don, ni min ye hadamaden hakɛ dɔ de ye, hadamaden dɔ de tɔɲa ka hakɛ dɔn, taa yafa ɲini a fɛ. N'a y'a sɔrɔ tɔɲali min a yɛrɛ bɔra kalama, taa yafa ɲini a fɛ, a ka yafi ma a la, i ka tuubu dafa. Dɔnnikɛbaaw ko n'a y'a sɔrɔ kɔrɔfɔli de don, kɔrɔfɔli a bɔra a kalama, a y'a dɔn ko i y'a kɔrɔfɔ, taa yafa ɲini a fɛ. Karisa, n y'i ka kɔrɔfɔli min kɛ, komi i yɛrɛ bɔra kalama kaban, yafa ma la. O n'a y'a sɔrɔ a ma bɔ kɔrɔfɔli in kalama, kana to o ɲɛfɔ a ye, kana taa o ɲɛfɔ a ye. Mais an y'a fɔ cogo min, i tun b'a kɔrɔfɔ yɔrɔ minnu na, ni i jigira o yɔrɔw la, i b'a tanu ka jogo ɲumanw fɔ, ka duwawu k'a ye. Ni nafolo de don, wali ta de tun bɛ e bolo, yɛlɛ wali nafolo de don sunya, ou bien y'a nanbara t'a kalama, n'i ko i tuubira, ni se b'i ye, a ka nafolo saga ma. I bɛ se ka saga ma cogo o cogo, n'a yɛrɛ bɛ balo la, hali n'a a tɛ, hali n'i ma ko in ɲɛfɔ a ye, a ka nafolo in ka saga ma. N'a yɛrɛ tɛ balo la pewu, a tiɲɛtabagaw bɛ taa ka nafolo d'a ma. A ka karisa ka nafolo dɔ de filɛ nin ye, i b'a d'u ma. Ni a yɛrɛ tɛ, e t'a ka tiɲɛtabaga si dɔn, nafolo in saraka t'a tɔgɔ la, Ala b'a lase a ma a bɛ yɔrɔ min. N'a y'a sɔrɔ se tɛ e, i tuubira, ni tuubu kɛra tuubu kɔnɔnajɛya ye, i bɛ ciden ka hadisa kɔnɔ, mani akaja amwala nas yuridu ada'uhu a'addahu Allahu anhu, wa man akaja amwala nas yuridu itilafahu atilafahu Allah. Ciden ko ni mɔgɔ min ye mɔgɔw ka nafolo mina, e ka laɲini yɛrɛ n ka nafolo in sagi, hali n'i ma se k'o sagi diɲɛ kɔnɔ, Ala b'a sagi ye. Mais ni mɔgɔ min ye mɔgɔw ka nafolo ta pour n k'a tiɲɛ de, o nafolo in bɛ tiɲɛ i bolo de dɛ. Donc ni tuubu kɛra kɔnɔnajɛya tuubu ye, i y'a siri dusukun kɔnɔ, ni wari tun bɛ ne bolo sisan, karisa ka hakɛ in bɛ n b'a saga ma, mais se de t'i ye. N'i ka tuubu kɛra tuubu minalen Ala fɛ, Ala yɛrɛ bɛ nafolo in sara yɛrɛ ma. Warabiu, tuubu sarati naani na, ali azim ala alla yauda. A siri dusukun kɔnɔ ka dantigɛ ka ko ne bɔra junubu min na, n tɛ sagi ka taa ma tuguni. N tun ye wajibi min to yen, n ye wajibi n b'a kɛ, n t'a to yen tuguni. N tun ye junubu min kɛ, Ala sɔsɔ min kɛ, n bɔra Ala sɔsɔ in na, n tɛ sagi ka taa ma tuguni. Dantigɛ nin fana ka i dusukun kɔnɔ. Nin ye naaninan ye. Walkhamisu an takuna tawbatan fil waqti alladhi tuqbal fihi tawba. I ka tubu ka kɛ wagati kɔnɔ, wagati min ni tubu bɛ minɛ a kɔnɔ dɛ. Tubu sarati duurunan ye nin ye. Tubu ka kɛ wagati kɔnɔ, wagati min ni tubu bɛ minɛ a kɔnɔ. O wagati cogoya fila b'a la. Min ye gorobali a bɛ bɛɛ kan, ni min kɛrɛkɛrɛlen don a bɛ bɛɛ kɛrɛkɛrɛla a b'i kan. Min ye gorobali, Ala ko yawma yati badu ayati rabbika la yanfa'u nafsa imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabati fi imaniha khayra. Ala ko don min ni tigi Ala ka taamasiyɛn dɔw bɛ na, ni Ala ka taamasiyɛnw, ni tigi Ala ka taamasiyɛnw, ni o don n'a ka taamasiyɛnw don nana, o don la yanfa'u nafsa imanuha lam takunu amanat min qablu. Ni Ala ka n'o taamasiyɛn nana don min, i tigi Ala ka taamasiyɛn n'o nana don min, mɔgɔ min tun ma kɛ mumini ye o don ɲɛ, o don n'i ko i bɛ kɛ mumini ye, i ka limana t'i nafa. Aw kasabati fi imaniha khayra, ou bien e tun ye mumini de ye dɛ, mais i ka limana in kɔnɔ i ma hɛrɛ kɛ. Donc n'o taamasiyɛn in nana, ni e ko i bɛ tuubi ka kɛ hɛrɛ kɛbaga ye, a t'i nafa. O taamasiyɛn mun ye? Tile bɔli tile bi fɛ. Hadamaden ka tuubi sani tile ka bɔ tile bi fɛ. Ni tile bɔra tile bi fɛ, tuubu tɛ minɛ dɛ. O de y'a to ciden ye nin aya tafsiri. Ciden ko la tanqatiu alhijratun hatta tanqatia tawbatun wala tanqatiu tawbatun hatta tatlu'a samsu min maghribiha. Ciden ko hijira tɛ tigɛ abada fo ni tuubu tigɛra. Tuubu fana tɛ tigɛ abada fo ni tile bɔra tile bin fɛ. Ni tile bɔra tile bin fɛ, hiju bɛ, ewa, min ye tuubu bɛ tigɛ o de la. Ani aya dɔ nana ciden ko aya min nin ye dɛ, min bɛ bɛɛ ka tile bɔli. Ni tile kɔni bɔra tile bi fɛ, tuubu tɛ minɛ dɛ. Tuubu sarati duurunan, tuubi sani tile ka bɔ tile bi fɛ, nin bɛ bɛɛ kan. Min bɛ bɛɛ kɛrɛkɛrɛya fana, tuubi fana sani nin kana i gɔnɔ na, saya kana i ma. O aya ye jumɛn ye? Ala ko walaysati tawbatu lillazina ya'maluna sayyi'at. Ala ko walaysati tawbatu lillazina ya'maluna sayyi'ati hatta idha hadara ahadahumul mautu qala inni tubtu al'ana. Ala ko tubu tɛ mɔgɔw ye dɛ, mɔgɔ minnu bɛ baara jugu kɛ fo ni saya nan'u dɔ la kelen ma, a b'a fɔ sisan ne tubira. Tubu tɛ olu tigilamɔgɔ ye. Ciden fana ko inna Allah yuqbal tawbata ahadukum tawbatu ahadukum ma lam yuqarriqar ma lam yuqarriqir. Ciden ko Ala b'aw dɔ la kelen ka tubu mina ni ni ma bɔ kan foyi gɔnɔn kɔnɔ. Ni ni nana gɔnɔn kɔnɔ ni bɔli bɛ ɲɔgɔn na, n'i ko i bɛ tubi, Ala t'i ka tubu mina o wagati. Wala tubu sarati ye nin sarati duuru de. Ni mɔgɔ min tun bɛ junubu junubu la diɲɛ kɔnɔ, ni tubira ka bɔ junubu in na, ni sarati duuru dafara i ka tubu la, Ala b'i ka tubu mina. An bɛ Ala deli, Ala k'an kɛ tububaga ye ka bɔ an ka junubuw la. An bɛ Ala deli fana, Ala k'an ka tubu mina ɲɛ.